dɔmaliyɛw bi alamsa n'o bɛnna mɛn kalo kele flama saan ba fla ani m 8i dɔ nɛgɛ kaya fu tɛmɛne ka don nɛgɛ kaya kelen kɔnna na dɔ fɛɛn min ye vladimir putini anw yɛrɛ ka ɛr la a bɔra ka kunnafoni dɔ bila kunnafoni min kɔnna na a y'a yira k'a fɔ mɛn kalo a bena kɛ kalo ye kalo min ni kobaw bena kɛ fɛɛn min ye yirisuw ka jamana kɔnɔ anuu nɔfɛ jama bɛɛ lajɛlen jamana minnu beyn dɔ ko olu ni yirisuw tigɛ be ɲɔgɔn bolo dɔ ko koba damadama dɔrɔn de bena kɛ Mè kalou yon kon nana, olouni irisu ni yon kwenche anin jemana were ou. Djen kon nou. Don mali yon femye Vladimir Poutine, a akanto akakoma kon nana, kou kounou abe fulike kata bela jele yon rola. Kounou araba, nore bena, femye premye mèma. Premye mèmi, don ni akira kouba irisu ka jemana kon nana. Mwenye mwenye kou na founou pase, anin mwenye mwenye laye like kabe bela jele mfo. Paske konye jatemene ke, kounou geradouen, nin bela jele akilika ngato domina. Femye premye mè kafra, ko wɛrɛw kan dɔn kobaa minnu ni olu ye banbagajiw kan u bolo la fɛnw bɛɛ lajɛlen u ka kɛlɛkɛminɛnw k'a sama ka taa n'a ye k'u ka jamanaw kɔnɔna na dɔnku mali a fɛn min bila mɛri putini a bɔra bi sɔgɔma fɛla in na a ko ni ye mɛkalo in jate minɛ a daminɛna cogoya min na dɔnku fɛn min a bɛ na laban o cogoya kelen na a daminɛna kunnawolo kan a bɛ na laban kunnawolo kan a daminɛna sigisɛ kan a bɛ na laban sigisɛ kan.

Don maleon, aya ira ka fwo, niye dja e temeneke ale sigile mko fe, do femye kalafili temene mko fe, ale kera msage kroy, do femye aga investitir, do kokanga ke mekalo mko nana. Don maleon, aklara touni ka ira ka fwo, ale ke len do, ka voyaji bado ou bolo da mekalo mko nana. Voyaji mounou, do ni akwabe na fale here la, do femye vlamir poutin mounou, ou nou ka aliye bela jeli. Don maleon, otou yon kou na founi damnen, Don men an da do knafoun bakrou ba la. Don male yon femye Vladimir Putin e, ale ni femye Andres Duda, don femye Polonye Moussaker, don ebina e ka fwo, kamana gan ba dobe Polonye Moussaker kan nivou gati kwan nana, pase Polonye Moussaker abora ka ira ka fwo, don ale depi kou damnen la, femye Oluya ira ka fwo, don ifo ki femye Europyen don femye Oksidanto e, yon kase kou fwa nga fran yon kan, doye binay ka fo ko femye ou kase ka vlabmir poutin kele ikren kon nana kos nou kon nou e ikren to vlabmir poutin bolo na gayena doye femye e erop ou djamana dobe doye femye vlabmir poutin aba nyeshin oluma doye ko akera komi a fotro doye ko ame ermina bi ale andrete douda doye binay ka fo ale hamnen do ale jorolen do pase ikren alepse ka fo al nasro ikren beman mne men femye rishuwe ikren mne deja Bon, donk, ikren mi nan li yon ko fe, do femye oluka jamanay poloyen, do sible li yon do, femye fe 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 Vladimir Poutine fe, ni dwenye jate meneke oluka jamanay jamanay, do femye keleke mnen chaman olube glan akon nana, femye industriye, olinyan li yon do, femye poloyen jamanakon nana, do femye Vladimir Poutine, a kele yon do deja, ka sinifikasyon doke, ka tamasere doke, oluni femye Vladimir Poutine, nilonga jamanabe damborominan, iben k fɔ o tamasirennu b'a yira ka fɔ vladimir putin aba fɛ ka pɔlɔminɛkafra ukrɛn kan dɔn maliɛw fɛn mi y andris dudaye dɔ a k le hmin do a magann do pase depuis ko daminɛ la olu ye welewelemadakɛ dɔ fɛn mi ye ka se ka welbla mɔɔw ma bes kffrɲɔgɔ mk bi min yebiye kkdnɛ Men koukman dobe, ou lou erebetou ka fok ou ninyo anche, ou ba do pre ka fok ou ou lou tena set gouni. Ou ba do pre ka fok ou desera. Paskè ni ou gati la, do fèmye Vladimir Poutine a kele ndo ka kodokè. Koumi ire ni mou gounye mbe, fèm mou nan, fèm moun mbe mou gounye kro, ko, ko, kou ote kou ire ire. Men koukou mime, do ni a kele ndo ka ale ire kamanagang, do fèmye mou goun moun mbe kodon, iro pou kon nana, fèmye... Ameriki kon nana, mwo moun mbe kodon a kon nana, apela jile kamana janen do di wakati kon nana. Do malyon, femye Andreses Doudaye a yi lakap ma kon nana ka fo, ne jate meneke, do femye Vladimir Poutine a kelem kwa fek a kelege mna ou e reki peri, do femye Katana Erizou ka jemana kon nana, ninkou nou nou e feti bake a kan. Do femye Andreses Doudaye a kou, ne jate meneke mwo chaman ba laye dro ka fo, Kou keleke mna ou mnena kata, fèmye risu ka djemana kon nana. Men konye jate mnenke, keleke mnan te etal zin konon, keleke mnan te eron pou konon, keleke mnan mi, do ni adote vlamir poutin mbolo bi. Do e bine ka fokou a konsekansi e jume, a kololo e jume, pase ni etalike fèmye oluka izini mounonbe, keleke mnan dlan, anou ka fen chaman ore, do e bine ka fokou idronou fara fen chaman ore, anou ka pangroun. Dwa binay ka foko apela dile giloube Vladimir Poutine bolo. Ambe ermina kom sa. Pase kom mwa chaman ba Amerika foko, do femye Vladimir Poutine e kelege mnamne, Vladimir Poutine e kelege mnamne, men ko femye kololo e jume, Vladimir Poutine sekrete Eroku konot gouni, sekrete Ameriki konot gouni, minte Vladimir Poutine bolo. Kelege mnam kan, ane kelege tchev kan. Dwa binay ka foko de la, femye yo ko kolou ton tafe kelege ane vokati sro. do kou ale kamana gane ndo bi, paske ale badon, nin kononon kololon kon tante, do ebna eka fo, Vladimir Poutin, do femye nin belajele sorolin kon fe, abena eke savabwe, do ni irisu ere, oubena olou kele nou ka kele kemenan nonwe, do ebna eka fo, abena eke savabwe, do femye irisu e, oubinou kele kele togola, ou tena min famou. Do male yon femye, Andres J. Douday, a kou ale ka kolosili bolan kan amena, Paske alè nan Amerika fo, kelegèm nan ou nou teneye ka fokou pou blakata kelegè ro la, ou ka se ka kontroli boli ou kan, tou nan sou si la kelegèm nan nou nou, ou ka nan se ka erikipere. Men kou bimiye biye, kelegèm nan mini vlamir pouti ne a erikipere, kelegèm nan nou nou. Fèmye ou lou ka kelegèm nan deryen jenelasyon, sorti dizinou, mounou mbora izinin konon, ni atesiflo ere, ou a di fèmye zeleski man akatatesiflo ke, Do fèmye ane Vladimir Poutine yon yon chè la, do bine ka fo, o kele gen menan fwarman nono, nou bela jelen tou me ou aso nan yon sonin kle, o kele gen menan nono menena. Men bi, ale yon ham nan kou e djoumen, fèmye Varsovi, do bine ka fo, olou yere ka kapital, Polon yon kapital, do bine ka fo, an menanse lendo, fèmye irisou fè. Vladimir Poutine ke lendo ka, bagabrali baga dotan ka, nye ching olou yere ka kapitalman deja, do de fèmye ou ka frontyer dansa olè ko fè. donc fɛn min fila mɛri putin de a kɛlen don ka laɲini wɛrɛ kɛ donc fɛn min ka ɲɛsin polɔ in ma kò u bɛ lajɛlen dun ka don k'a fɔ ni polɔ in minɛna o b'a jira k'a fɔ faransi bɛ minɛ o jamana tɛ kɛ union européenne kɔnɔ tuguni k'a fɔ ko jamana min i tɛ se k'a fɔ ko i tɛ minɛ donc fɛn min nin wagati kɔnɔna na donc fɛn min andirisɛsi ju da yɛ a hamilen don a kamana gannen don parce que a bɔra ka kuma caman fɔ a hamilen don nin wagati k� Do fèmè akou Vladimir Poutin, do ou loutrinè kou mè fò depi kou damnen la, ou kou nou noumba la kake, do fèmè Vladimir Poutinè, e. do kouni fèmè ikren kouni nou finisyon kera, bela jelenka asirina e ka fò, etab se kena wati be. Do ou de la, keni wati kon nana, alebe kon, ka solisyon yeni ata la, fèmè fè remounou yere kon nana, do fèmè aleni Vladimir Poutin mese kak kisi nyo koman, paska aleba don Vladimir Poutin kelen kofè, Fèmye ka ikren kamine nin trou latan, doye binay ka fokou abina nyeshin, fèmye eropou dougouman. Dougouman nou ere, doye binay ka fokou oloube, ou dadounen konounan ni Vladimir Poutin somnou la ka fokou olouka kelekem nanbe, fèmye ikren kon nana, bamba gati ou bolo koulou ko kele, doyo kou djemana djemana ka kelekem nanbala, ou kou psikina ka fokou, fèmye Vladimir Poutin e, abek latouni ka nyeshin, ou pela jeleman. Doye fèmye Andreses Doudaye, akou nimogati kon nana, Do feme Vladimir Poutine, do koni mou mou bala ka blan kata Euro mina, kou ka teme ou bela jelen ka. Pase kou feme Europe we, Europe ou tena la fiatouni. Do male yon feme nin chebanyen akap mou kon fe, do ebnen yon ka fo, ni misa do ronde be akap mou kon nana, ka nyeshin Europeen bela jelen man, pase Vladimir Poutine yon yon ka fo, do feme naklara ikren nan, komou yon reya lan yon touwa mina, atena dan ikren droman.

دوما ليوم سيلا ليت ليبر سلام عليكم.